U ka kɛta, hali ni maaw ɲɛ t'a la sanfɛ, an minnu b'a ko in kɔnɔ, an ɲɛ b'a la duguma. Maraka finma, Ameriki bɛ yen, Faransi sigi la, kɔni baasi t'i la. Jeli Amadu Darame, ne kun k'a dɔn, ne n ka foli tɛ k'u Faransi bɛɛ lajɛlen na, e kelen pewu tɔgɔ la. Maraka finma, a ka yan Mali ou rien, Mali e walima foyi, anw de ka ban Maliba e walima gansankolonden. Alimanaw, aw bɔ aw tulo kɛrɛbɔ sigi k'a sabu kɛ ni Ala ma baasi kɛ ka nin dɔgɔkun in laban, wali kelen dɔgɔkun kura in daminɛ. Komi Mali dalantan kɔnɔ, komi la ilaha illallah, komi Mali dalantan kɔnɔ, an bɛ an da bɛna s'a ma. Nka komi bi an to o tuma na, an tɛna an da mago o la. Sigiɲɔgɔnsɔnfɔ dalafiɲɛya don, ni sigi mɛnna, sɔntigi bɛ dɔn. N kelen b'a a bɛɛ dɔn, e ye kalontigɛla de ye. N kelen bɛ se a bɛɛ la, e ye tiɲɛnikɛla de ye. N'i kelen k'i b'a a bɛɛ dun, i laban i b'a bɛɛ lajɛlen fɔɔnɔ. Nka dɔgɔkun nata, aa limanaw, a y'aw sigi ni ka